Nɛgɛ kaɲa 8 sanga 1 on t'an gosira anw fɛ yan. Aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲa 8 sanga 1 on t'an gosira anw fɛ yan. O waati kelen filɛ ni ne balimamuso Madame Konate Kumba Jalo ka montre la Tomikɔrɔ. O waati kelen karamɔgɔ filɛ ni Afu Madame Konate Afu Konate ka montre ba la Tomikɔrɔ kaw fɛ yen. O waati kelen karamɔgɔ filɛ ni Berema Bamba ale ka montre ba la Tomikɔrɔ. Karamɔgɔ o waati kelen filɛ ni Musa Sagara ale ka montre ba la quartier Lafiabugu. O waati kelen filɛ ni Yakuba Watara jeunesse président do ka montre ba la ni waati na Sɛnɛfaso la. O waati kelen karamɔgɔ o b'an ka sɔgɔmada in na fana kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoni na Zewa denmisɛnninw u ye joliden min kɛ o don. A joliden kuma taara fo sanfɛ. A ka ca Ala fɛ u bɛna kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛsin joliden ma. Ka d'a kan ko Zewa denmisɛnninw u ye Mali jamana caman dan a hakilina na ka d'a kan olu de hakilina sɔrɔ ka joli bɔ ka di sɔrɔsilakaw ma nin don kofɔlen in na. Ministre 4 olu ye lajɛrɛ kɛ kunu. U ye kunnafonilaw wele ka u ka kunnafoni di k'u ye. Ministre de la Santé Dr Fanta Sibi ale y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛna bila sen kan. Donda fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna na walasa coronavirus fɛrɛ ka sɔrɔ a la ko ka taa i sen jɔ yɔrɔ la. U ye kuma caman fɔ kunungo. A naaninan ye k'a fɔ kalo 4 min ni transition y'o kɛ transitionnel la ko o jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ Ibrahim Boubacar Keita ka san 7 kan. A ma ladɔnniya k'a fɔ kunnafonilaw ani kodɔnbagaw u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o da kɛnɛ kan. Nampala garo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sɔrɔsiw o taara don janfa min n'a kɛra sababu ye ka dɔw bɔnɛ o nin na. Kɔrɔbarikaw fɛ yen Ahmed Bagayogo ale ni Kɔrɔbarikaw ka premier ministre ye. Kɔrɔbari sɔrɔsi 4 min n'u bɔnɛ nin na o dongo Mali la a y'o somaw bisimila kunun ko Alassane sutalen bɛna daminɛ ntɛnɛn don ko Alassane yɛrɛ bɛ kɛ a kɛnɛ kan. Ninnu ka fara kibaruya to k'an ka sɔgɔmada in na dunkubali filɛ. Min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. An bɛ a daminɛ politi la. Politi min ni a bɔra arajo sababu yɛrɛ ɲɛmayaso la. An bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ka sanga kunungo directeur n'a ka délégation u y'u senfa ka taa se Tomikɔrɔ. Ka taa ɲɛda an terikɛ a n'an ka cɛkɔrɔba Elhadji Adama Konate ka kɛnɛya ko kan. A kɛra bonya ani karama ye. O siratigɛ la a bɛ wajibiya an kan sɔgɔmada in na. Bonya min n'a kɛra anw ye k'a lase Zeguwakaw bɛɛ ma k'a yira la fana k'a fɔ a kɛra Zeguwakaw bɛɛ lajɛlen ye ani arajo lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Ka d'a kan bonya a bɔrala i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na. Wa nka a ma bala na ka d'a kan nin y'a ye yɛrɛ an tun taara an ɲɛ da an terikɛ kan farigan min n'o b'a la bi kɔni bi ka fusa n'o nana kɛ bonya ye nin cogo in na. Tomikɔrɔ cɛkɔrɔbaw ka wuli ka taa anw denmisɛnnin fo. O kɛra arajo sababu yɛrɛ a kanubagaw a n'a lamɛnbagaw a kɛra bɛɛ lajɛlen ye. O la an bɛ foli basiw ma k'o waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma. Sigida kunnafoni kɛnɛ kan an bɛna nin kunnafoni kelen lase aw ma. Zewa denmisɛnninw ka joliden min kɛra 20 janvier la. Joliden kuma taara fo ka taa se fo sanfɛ. Kunnafoni di so min bɛ yen ministre kɛrɛfɛ kunnafoni di so min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko chargé à la communication. O b'a jira k'a fɔ ministre so bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama. A bɛ i n'a fɔ ko in taara maaw hakili kan. Nka Zeguwakaw kɔni y'a ye Zeguwa jeunesse y'a ye k'a fɔ olu kɔni b'u ka dantɔgɔ la waleya kɛ o waleya min n'o ɲɔgɔn ma kɛ Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na 20 janvier la. K'a fɔ de denmisɛnnin jɛkulu ka hakili sɔrɔ k'a fɔ u bɛna joli bila ka taa di sɔrɔsiw ma. Tiɲɛ na ko caman ma a hakili sɔrɔ.
n'a dun kɛra ten k'a fɔ Zegwa denmisɛnninw y'a hakili sɔrɔ kuma nin taara ɲɛfɛ kabiri welewele kɛra o don ko k'an cɛ b'a la Sikaso ko n'a y'a sɔrɔ o mago bɛ joli la o kɛra sababu ye ka kunnafoni di fo ka taa se sanfɛ yɔrɔ la o y'a jira k'a fɔ o bɛ foli se Zegwa denmisɛnninw ma nin hakilina in a ɲɛna kosɛbɛ a laban ye min ye don n'a nataw la délégation bɛ sɔn ka wuli ka na Zegwa yan ka na foli kɛ Zegwa denmisɛnninw la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o dun y'a sɔrɔ fana anw fɛ yan min kɛra nin parrain ye n'o bɛ tali kɛ Komandanjala la ale min ni a y'i jɔ a musaka bɛɛ lajɛlen kɔrɔ denmisɛnninw y'a jateminɛ k'a fɔ ntolanci min n'a labɛnnen bɛ sɔrɔdasiw ani jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ o y'a kanu k'a fɔ nin man ka kɛ Komandanjala kɔ cogo sugu si la Jala fana ye siran ɲini min kɛ a ɲɛmaaw fɛ Kɔrɔwari jamana kan o ye nali min kun kan ka kɛ kunungo o y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka bila semaine wɛrɛ la a fana y'a ɲini jeunesse fɛ k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ n'a ma k'u ma baasi ye o k'ale Komandanjala kɔnɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sebe min filɛ bi ye o tɛ tugun n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ dimanche min ye sini o kunɲɔgɔn o kan k'a sɔrɔ yan o la ni a ma kɛ baasi a ka ɲi bonya dɔ fana bi ale bolo ka na n'a ye n'a bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔgɔn ɲɛna min ka fisa o de ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dilen sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma fana o ye nin kunnafoni nayɛlɛ ka taa se fo sanfɛyɔrɔ la wa bɛn kɛra la k'a fɔ don o don mana bɛn Jala ma a kana a bɛ n'a sɔrɔ sɔrɔdasi kundasaw jeunesse kunda bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a kɔnɔ o don kofɔlen in na o b'a yira k'a fɔ ntolanci kun kan ka kɛ sini jeunesse ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ a ntolanci a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila fo Komandanjala a yɛrɛ ka se Zegwa yan o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bonya ani o bonya masigi sɔrɔdasiw ka ɲɛmaayaso ye nin kunnafoni di kunungo chargé à la communication o k'a lase Zegwakaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kibaruyaw la minisiri 5 kunun olu kun bɛ o ye kunnafonilaw wele k'aw fɛ la fɔ kunnafonilaw ɲɛna fɛla jumɛn ko don an b'a ladɔnniya k'a fɔ ministre de l'éducation Dulayi Konatɛ ministre des enseignements supérieurs Amadou Keita ministre des mines et des commerces hakɛto ministre des mines Seydou Lamine Traoré ministre de la santé Dr Fanta Sibi ka fara maître Aruna Touré kan nin minisiri 5 de ye kunnafonilaw wele kun a ko fanba bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o ye coronavirus ko ani lakɔliko ye ni ekɔlisow dayɛlɛnna fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ sisan walasa ka lakɔlidenw lakana ka tila ka fɛn min n'o ye kalan ye k'o kɛ ka kunnafonidi kɛ kalansow la ka sanga coronavirus yɛrɛ o kunbɛn ni fɛɛrɛw ma Dr Fanta Sibi a ye a jira k'a fɔ ko a bɛ bolo min kan tan sisan a bɛ wajibiya olu kan fɛɛrɛ dɔw kun tigɛlen bɛ waati tɛmɛnenw la donda caman bɛ Mali la walasa coronavirus maa min na ni Ebola kun bɛ sen na donda minnu ni fɛɛrɛ kɛra ka banaw kunbɛn fɛɛrɛw boloda o donda olu la a ka kuma y'a jira k'a fɔ min ka fisa bi o y'a ye k'a fɔ ko ka wulikajɔ kɛ ka taa sen jɔ a bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la o lajɛlen min kɛra Dr Fanta Sibi a y'a jira ministre de l'éducation ani de l'enseignement supérieur ko coronavirus ye bana ye bi bana min ni a kan kunnafoni a n'a kalan kan ka kɛ lakɔlisow la ale ye kɔni Fanta Sibi ale b'a seko a n'a damayira kɛ a y'a jira fana fɛn min ni o ye maître Aruna Touré ko dɔgɔtɔrɔso caman bɛ yen bi Mali cɛmancɛ ani Mali yɔrɔ dɔw la dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ tera o yɔrɔ kofɔlɔ la gɛlɛya ye dɔw bɔ yen dɔw yɛrɛ fana banna ka taa ye ten o ko ka fɛɛrɛ kɛ minnu ni u kan ka taa baara kɛ u ka yɔrɔw la ko bɛɛ ka taa walasa ni sɛgɛsɛgɛli nana kɛ i n'a fɔ Mali gouvernement kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ta o k'a sɔrɔ maa ma min tɛra i ka yɔrɔ la o ka i sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlɔw la walasa fɛn min n'o ye Mali fonctionnaire hakan
kɛrɛnkɛrɛnnenya docteur hakɛ min bɛ Mali la o bɛ se k'a dɔn cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o fɛɛrɛw tigɛra nin kunnafoni sen fɛ o siratigɛ la Seydou Lamine Tarawele ale y'a jira k'a fɔ ministre de l'intérieur ministre de l'emploi ko o tigi o ministre kofɔlen tun tɛ kɛnɛ kan nka ko a na ye k'a fɔ Mali fonctionnaire caman bɛ yen bi wolu ti baara la o dɔw caman tɔgɔ sɛbɛnlen don ten maa dɔw bɛ Mali la minnu bɛ ka olu ka saraw ta fonctionnaire bɛ Mali la bi fana minnu ni wolu tɛ yen o tɔgɔ sɛbɛnlen don dɔrɔn wa ko fo diplôme fana bɛ maa caman bolo u bɛ ka baara k'o kan o y'a sɔrɔ ko diplôme jɔnjɔn tɛ wa ko o dabila kuma o de sera o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u bɛna wulikajɔ min kɛ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli daminɛ maa ma ne nana ye k'a fɔ fo diplôme b'e bolo e dun bɛ ka baara k'a la ko Mali sariya ye fɛn dɔ ta o kama o sarakisɛ o ko bɛna boli an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bolili ko e tɛna fɔ k'e bɛ maa jalaki o la san joli i bɛ ka Mali nafolo ta k'a dun e dun b'a dɔn diplôme t'i bolo e bɛ ka baara k'o diplôme na minnu fana bɛ ka baarakɛla dɔw ka wari minɛ tɛ k'a dun o y'a sɔrɔ baarakɛlaw tɛ yen o ko sɛgɛsɛgɛliw o bɛ ka boli caman yɛrɛ a bɛ nin ka gɛn ka jɔ caman na o siratigɛ la ko o fɛn o fɛn ni a nana ye k'a fɔ o bɛ ka waleyajugubaw kɛ e ni sariya min ka kan ko sariya bɛ boli kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna o la na kɛ ka tɔw olu ladi kununko kunnafonidi minisiri 5 o ye nin kunnafoni de kunu bɛɛ lajɛlen falen-falenna kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔla la k'o fɛla fɔ nka ko n'i ye nin ko ye a conférence de presse jateminɛ a bɛ sinsin fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye coronavirus min bɛ yen bi ni o kɛlen bɛ ka dankari adamadenw la nin kɛnɛ kan yen nɔ ma docteur Fanta Sibi a y'a jira k'a fɔ ko pikiri n'o ye vaccin o 8,8 bɔɲɔngo yanni kalo min bɛna jɔ kalo kura kɔfɛ mois de mars ko o 8,8 vaccin o kan ka don Mali la yan wa ko a wari dira kaban a tɔ ye min ye k'a sɔrɔ ka na n'a ye walasa a bɛ se ka kɛ cogo min na ka malidenw olu furakɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafonidi min kɛra kunun kunnafonidilaw tilara ka sigi ani kodɔnbagaw ka na jateminɛ ko n'i ye furancɛ fanga in jateminɛ kalo 4 tɛmɛnen kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ furancɛ fanga in sera ka min kɛ kalo 4 kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka san 7 a mana se k'o kɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidi minnu kɛra o ye da sinsin fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'a ye a ka fɔ hali n'a danna bi in na bingani waleya caman tɛ ka kɛ Mali cɛmancɛ ani kɔrɔnfɛla la bi a nana ye k'a fɔ hali ni maa min ye waleya juguba kɛ i mɛn o mɛn walima i boli o boli i laban i bɛ taa minɛ ka na i di kiiritigɛbolo tigilamaw ma o siratigɛ y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan ko ninnu ka kalo 4 a ye Ibrahim Boubacar Keïta ka san 7 ko a y'o dan bi in na maa yɛrɛ t'a dɔn min ka di furancɛ fanga nin ye min man d'u ye hali n'i y'o dɛmɛ ka o nati walima n'a sɔrɔ i bɛ sɔgɔma dondo ne nana fɛn kɛ min ni sariya tɛ bɛn o bɛ fɛn da i kan e yɛrɛ bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko e bɛna miiri k'a fɔ ninnu ye jugu ye o t'i jugu ye o y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ bandaw i y'a fɔ cogo min na a ka sigili kɛnɛ kan n'a y'a sɔrɔ Mali ka ɲi ka yɛlɛma a yɛlɛmali malidenw yɛrɛ de bɛ yɛlɛma fɔlɔ yɛlɛmabalaba minnu tun bɛ yen ni o ko ni dan tun t'o la ko ka fɛɛrɛ ɲini o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɛlen bɛ ka malidenw sɛgɛn bi kosɛbɛ Nampala Garo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'a tun ko Garo ko Mali sɔrɔdasiw taara bi janfa la mugujugu pɛrɛnna Mali sɔrɔdasi maa 3 bɔɲɔngo o de bɔnnen n'u nin na i n'a fɔ a fɔra cogo min na kunnafonidilaw fɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen Ahmed Bagayogo n'ale ye premier ministre ye Côte d'Ivoire ale ye sɔrɔdasi 4 min n'o bɔnnen n'u nin na o dongo Mali la yan n'olu ye Kɔrɔbarikadenw ye o su sera Abidjan kaban kunun de sa Ahmed Bagayogo a ye banbagatɔ ni somaw o bisimilali kɛnɛ kan a ye yafamadeliba kɛ u fɛ ko nka n'i kɔni sɔnna sɔrɔdasiya ma sɔrɔdasiya kɔni ti ɲa nin kɔ nka ko bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta
tiɲana ko o taara o bɔnɛnaw ni na ka marifa t'u bolo wa u taara cila min na Mali la k'a cila o y'a dafa fo ka taa se u ka dɔnnaba ma a n'o kɔni ni Ala ka wele ser'u ma ko ale Ahmed Bagayogo gouvernement tɔgɔ la Alassane Dramane Ouattara tɔgɔ la a ka kuma la kunun ko a bɛ tasibilaba kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma ko cɛw don ka d'a kan ko cɛ fɛn fɛn tɔgɔ bɛ wele cɛkunda minnu bɔnɛnen filɛ u ni na ko fana kan ka wele o kɛnɛ kan o la o somɔgɔw tun bɛ nin kɛnɛ kan kunun tuma min na ni a ye nin kuma nin fɔ Ahmed Bagayogo y'a jira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara y'a jira ko banbagatɔ ninnu somɔgɔw o kana tamaki ni Ala sɔnna ma ko Côte d'Ivoire gouvernement tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu a fɔlɔ ye min ye u ka suturalen bɛna kɛ tɛnɛndon ni a bɛ kɛ état major la a Akuedo ko o bɛna taa Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ bɛna k'a kɛnɛ kan wa ko ka tasi u ka jɛ ka tasi bilaba kɛ ni surasi naani kofɔlen ninnu ye Ahmed Bagayogo gouvernement tɔgɔ la kunungo a ye $15,000 di ni soma kelen kelen ma ko o k'o labɛn u ka suturaliw kɛ ni o $15,000 ye ko Alassane Dramane Ouattara ko tɛ ko k'o lase u ma o y'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Gana-Dabaw tun faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka fɔ ka tɔgɔ dɔ da ko SN2 o jɛkulu kofɔlen a bɛ i n'a fɔ o wari la ka d'a kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnna kelen ma k'a fɔ ko o ɲɛ b'a la k'a fɔ Ali Konan Bédié ale kɛlen bɛ ka janfa don Gana-Dabaw o ka tɔn na tuma min na ni Alassane Dramane Ouattara ye candidature sabanan don o tun bɛnna la k'a fɔ ka tɛgɛnɔ bila kɛ gafe dɔw la walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ Gana-Dabaw bolo o ka sigiyɔrɔ kelen ka hakilina di ɲɔgɔn ma ko o de kɔni nafa ka bon nka a nana ye député kalafili minnu kan ka kɛ masikalo o tile 6 ko PDC ko a ma bɛn sira ta ka Gana-Dabaw parti politique tɔw olu sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye Soro Kibafolo Guillaume o Charles Blé Gouire olu ka parti olu ye sen bɔ a kalafili la a nana ye k'a fɔ o ma sɔn yɛrɛ ka gɛrɛ FPI la Laurent Gbagbo fana ka parti ale ma fara kosɛbɛ PDC kan ale ko k'ale bɛ taa n'a dantɔgɔla sira ye fɛn min n'o ye PDC ye candidature min don candidature 100 Pascal Afin Guessa ka parti ale ye candidature min don candidature 60 o siratigɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen taara u ta fan o kɔni bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma hakɛto ɲini u bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin Ali Konan Bédié ma ko ni ye janfa fɛn fɛn ye a kɔnɔna na ko Ali Konan Bédié ani PDC ko de Adama Bik Togo n'ale bɛ RHDP o ɲɛma ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn yira siɲɛ in na Côte d'Ivoirekaw la min bɛ kɛ sababu ye Alassane Dramane Ouattara bɛ da la tuguni k'a fɔ ja ko ka di Côte d'Ivoirekaw ye ka d'a kan ko yɔrɔ dɔ kɛra kalafili mana se ka kɛ yen siɲɛ in na kɔni bɛɛ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen sen b'a la ko o lajaabi jɔnjɔn min bɛna bɔ o kɔnɔna na Alassane na da la siɲɛ in na ani diɲɛ ma k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Alassane fɛ ko Côte d'Ivoire ka den bɛɛ lajɛlen bɛ Alassane Dramane Ouattara fɛ Rodrigue Sanu ni chrétien ɲɛmaaba kun don a ma ladɔnniya k'a fɔ ale min n'a bɔra a ka so k'a bɛ taa Banfora ale taara to so ani kungo cɛ a ka mobili taara ye o y'a sɔrɔ foyi tɛ mobili kɔnɔ Rodrigue Sanu o y'a minɛ ka taa a bɔnɛ a nin na a su taara ye min kɛ kunasini alamisa a kɛra sababu ye chrétienw ye lajɛrɛ min kɛ kunu Bɔgadugu ani Bɔbɔ Julaso ko a ko tɛ se ka to nin cogo in na tan yali maa minnu bɛ ka nin waleyajuguba in kɛ o b'a mɛn jamana tɔw la a mɛn o mɛn ma ko tɛgɛ bɛ da mɔgɔw olu kan ko nka Burkina Faso ko bɛ kɛ nin cogo in na i bɛ mɛn ko i tɛ cogo sɔrɔ a ko la minnu ye a ko kɛ o tɛ lasɔrɔ wa ko yali jamana bɛna to nin cogo in na wa Roch-Marc Christian Kabore kalafili banna o ye min fɔ a ye i y'a fɔ k'a fɔ i bɛna lakana sabati Burkina Faso wa ko nin waleya min daminɛlen filɛ tan ni fɛɛrɛ ma ɲini nin na kalafili kɛlen kura don ko a laban wulikajɔ bɛna bila sen kan ka da ka ko a kɛ tɛna to yen na tuma bɛɛ
o bɛ chrétien ma ɲɛmaa dɔ minɛ ka t'o bɔnɛni na ko o ti bɛn benenkaw laginɛkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ngarada b'a fila min n'olu bɔnɛn'u ni na Seydou Alain Diallo ka maaw don a kuma cayara lamɛnɛkaw ka so min n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ lamɛnɛkɛ jamana ni farafinna jamanaw u ka baaraw ma olu ye wele se Laginɛ jamana ɲɛmaa Alpha Condé ko a bɛ ka dan sago kojugu kuma minnu bɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu cogo dɔn kana fɔ kana fɔ a bɛ se ka don ani maa si hakili ɲɛma ko Cour pénale internationale bɛ yen Alpha Condé a bɛ ka min kɛ ka maaw bɔnɛ o ni na ka tila k'a kɛ i n'a fɔ foyi t'a la misali la ko n'a kuma sera kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw ma olu b'a fɔ ko bana nin kun b'a la o y'a sɔrɔ lamɛnnikɛw yɛrɛ ko olu yɛrɛ nana faamuyali sɔrɔ a la maa fila min tanyana laban in na ko a bɛɛ lajɛlen ye fɔsɔnni kɛraw de kun k'u empoisonné o min nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye lamɛnnikɛ jamana ka nin kunnafoni latigɛ nin cogo in na o y'a sɔrɔ laginɛkaw ka kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko o banna de ala ka banni yɛrɛ la nanzaraw ka tɔnba Union européenne olu fana ye min fɔ o y'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ o ma fɔsɔnni ko nka i b'a sɔrɔ hakɛ min kan ka di kasoladenw ma o ma d'u ma n'o dun kɛra ni ala y'u ka kalifa minɛ o la o cogo la fagabaga wɛrɛ t'o la k'o ye gouvernement de nɔ ye o la ko a laban o bɛna fɛɛrɛ tigɛ Alpha Condé kama a ko tɛna se ka to nin cogo in na tan an b'a ladɔnniya k'a fɔ benenkaw ka jama ale kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko ale tun bɛ sen don kalafili nata in na la n'ale ye mandat kelen sɔrɔ k'ale b'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ a mana dɔnniya k'a fɔ ngara daba minnu bɛ yen olu y'a jira ko a dun kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ sisan o y'a ye k'a fɔ ko parrainage min bɛ candidature ko la walasa i ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko fo i ka danayama caman sɔrɔ k'o fara i yɛrɛ kan o ko n'o kɛra ko i bɛ kɛ cɛbɔ ye o dun ko olu ye wale o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ sariya gafe dɔw bɛ yen walima sariyakisɛ dɔw bɛ sariya gafeba kɔnɔ ko k'o bɔ a la ka d'a kan ko donna la kura ye wa ko n'o ko olu tɛna ni sen don a kalafili la tun faranskaw fɛ an mana dɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron hali n'a sɔrɔ k'a daminɛ Nicolas Sarkozy la ka na François Hollande la ka na ale yɛrɛ Emmanuel Macron na bi mangoya min bɛ Emmanuel Macron ka bi ko a barika ka bon an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ i n'a fɔ bɔ kɛra Faransi ka ko caman kɔrɔ ma wa ka bɔ a kɔrɔ ma nin o ma kɛ min nana n'a ye olu yɛrɛ bolofɛnw de kɛra sababu ye k'o kɛlɛ nin cogo in na ka da ka réseaux sociaux min bɛ yen bi WhatsApp ale ni Facebook ni fɛnw ko yɛrɛ tɛ se ka dogo bi n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna caman tun bɛ dogo misali la sanu minnu n'o bɛ ka bɔ Mali la ni an ka douanier y'o minɛ ko o tun bɛ bɔ ten fɔlɔ a t'i lakodɔn hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw b'a kalama nka ka jamanaden tɔw bɔ a kalama ko Facebook ani WhatsApp réseaux sociaux bɛ yen bi k'o de kɛra sababu ye ka dankari Faransi la sigi kelen bɛ ka Faransi ka kumaw kɔnɔ o bɛna lajɛrɛ min kɛ Tchadkaw fɛ yen février kalo la a bɛna mun fɔ ka d'a kan ko a n'a ma kunnaja ale bɛna fɛn o fɛn fɔ o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don malidenw walima farafinnadenw fɛ misali la terroriste ko a kɔrɔ dɔnna minnu bɛ ka na mana maa fa kɛ yan maa wɛrɛw tɛ dɛ ko faransikan maa labɛnnew don ka tila ka na don o ni an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka kɛlɛ ban o y'a sɔrɔ a bɛ jamana ninnu kɔnɔna na min na ko a b'o de dɔn o siratigɛ la ko Emmanuel Macron bilama a kasa kɔni se kɔrɔ koyalen don bi kosɛbɛ kununko ntolati Ize Guaya Sant Seba Keita ale ka équipe filanan o ni club Moriba Jara ye ko a da ɲɔgɔn na kunu o y'a sɔrɔ kuna sini fɛn min Ngolo Kana ale ni Koledugu ko a da ɲɔgɔn na o kɛra fu ni fu dɔ ma se dɔ la kunu de sa ni ala ma kɔrɛ kunu o kɛra club Moriba Jara ale ni CSKA olu de ko a jɔ ɲɔgɔn na 6 club Moriba Jara y'o kɛ kelen CSKA o y'o don bi hali bi kokura n'ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o ye
ballon d'entraînement bala ba am tan ɲɔgɔn sɔrɔ ye kokura numa ɲina fɛn min no o ye nasulukaw olu kan ka je bi Yakuba Tarawele n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 15 heures waati walasa an bɛ se ka taa Nasiru Senghor wari don cogo min ka d'a kan Yakuba Tarawele ale ye nasuluka ye nka ale kɛlen bɛ ka radio sababu kanu kojugu o la sini aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan sini o ye sigida kunnafoni kɛnɛ ye fɛn min n'o ye yɛlɛma min ni a kan ka kɛ Mali la o yɛlɛma kelen juru bɛ Zeguwa la ka d'a kan dɔw yɛrɛ kɔni hakilina tɛ bɛn ye Zeguwa an dun tɛna to nin cogo in na tan o la sini an bɛna débat kɛ o kan o la ne bɛ kan bɛ da aw ye sini aw kan bɛ sini a to bɛ n kan salamu Amadu